ni an sigi kan ye an bɛna na babu caman kɛ min ye an ka finitigiw u ye wuli ka jɔ min kɛ ni tile fila in kɔnɔna na ani fisa a citation bɛ cogo min ani le notre Boubou Mabel Diawara an bɛna na walawalali kɛ ko jumɛn kɛra kɔnɔna na ko caman bɛ yen barisabu finitigiw u ye maa caman neutraliser bi banbagacikɛwale tigilamɔgɔ ninnu na ani Boubou Mabel Diawara an bɛna na nin babu ka walawala pour que lamɛnbagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ tuma k'o to o sigiyɔrɔ la ni minɛnw bɛɛ lajɛlen pɛrɛlen don an bɛ se ka tɛmɛ ni babu ye Boubou folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛ kɔnɔ Mali ko kan. Ne tɛ sɛgɛn maliyɛnw foli la Musa ni ye fɛn fɛn kelen bi barika ni duwawu de minɛ la non n tɛ sɛgɛn a fɔlɔ la quoi duwawu de minɛ la maliyɛnw ka duwawu de minɛ la wallahi maliyɛnw ye tɔɔrɔ min ɲani min kɛ kɔsa in na Ala de y'a barika minɛ maliyɛn tɛ yen min ma duwawu kɛ armée ye o maliyɛn tɛ yen Mali kɔnɔ bi min ma dogo fara kɛnɛ kan min ye bolo jan Ala ye ka Ala wele ni surasi ninnu donc k'a fɔ maliyɛnw ye bi kan sigilen don duwawu bɛɛ de jaabira an bɛna don kumaw kɔnɔ n'u ka duwawu jaabira n'a kɛra cogo min na u yɛrɛ bɛna dɔn donc an b'a fɔ diɲɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la nin wagati la le Mali déjà est à la une de l'information internationale mondiale à la ligne de toutes les presses internationales fɛn fɛn bɛ yen bi ko kunnafoni sira don Mali de ye premier bi parce que ani minnu bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ ka tɔgɔw fɔ Emela Djinim Donta Bota c'est pas vrai on est avec des coalitions internationales mais bi ani fisi o de yira bi an bɛna an da don a bɛɛ la kelen kelen donc mɔgɔw ka vidéo partager u ka vidéo aimer u ka aimer voilà wa bi a bɛ kɛ défaite da ye dɛ terroriste gosira cogo min na français fana bɛ bati bi match la non kana siga ko français an yɛrɛ b'a la farafinw caman bɛ yen dɛ ah mais français farafinw don wa o bɛ ka jeu jɔn ye ma ban kana nin kuma yɛrɛ fɔ an t'a la dɛ France bɛ ci bi hali Musala a t'a la a bɛ ci bi a défaite ta guerre la cogo min na a b'a ta ten ka ɲini ka tajiw kan kosɛbɛ kosɛbɛ ka video ka to ka kɛrw digi pour que video bɛ se ka se a seyɔrɔ la cogo min Boubou Mabel Diawara o b'an bila an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye an y'a k'a fɔ kunun ko an ka finitigiw u ye message dɔ véhiculer sura o kɛra kunnawolo bɛɛ lajɛlen bolo k'a jira k'a fɔ ani fils kɔni maa si tɛ yen nɔ mɔgɔw minnu tun bɛ banbagaci ninnu n'olu tun b'a kɛrɛfɛla la k'u bolila bi sɔgɔmada na an wulila ni kibaruya min ye ko kɛlɛw daminɛna Boubou sɔgɔmada na jumɛn kɛra i bɛ se ka jumɛn fɔ bi sɔgɔmada na kɛlɛ la laɲini tun ye min ye i ko kunun ko an ka finitigiw ko k'u bolila u ma boli u fagara de u fagara de u ma boli dɛ u fagara de l'armée a fait 35 frappes kunun le 8 6e mois ne m'a plus la mais 6e mois de là 7e mois 2026 l'armée a fait 35 frappes qui a détruit ces 35 frappes là ont pu détruire à peu près des centaines de motos des centaines de pick-up et des centaines aussi de morts donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ à 35 frappes là mɔgɔ ninnu kun n y'a fɔ n ka émission tɛmɛnen na ils étaient venus en 5 divisions u yɛrɛ en tout et pour tout kunun u tun bɛ mɔgɔ 1000 ani dɔɔnin na o mɔgɔ division 5 kun tilatilalen don u kɛlen bɛ k'a tila mɔgɔ 100 mais dɔw bɛ yen olu tun tɛ division na olu bɛ yen n t'a dɔn olu ye tubabu modèle mun ye u kɛlen bɛ ka fɛn min MBA arme dɔ de don ko MBA ani artillerie ani ka taa bila fɛn min ye artillerie bitume ninnu ye bitume tɛ dɔwɛrɛ foyi i bɛ marifaba min ni tuyau 2 b'a la donc o bitume ninnu u kɛlen bɛ k'olu sigi BJU sanfɛ k'u tila position ni ɲɔgɔn cɛ mais u ka laɲini kun ye ka ANIFIS kan na kori n'u ye kan na kori tuma min na u bɛ sɔrɔ ka assaut final da kan da la parce que kan in bɛ camancɛ de la Ala y'a kɛ an ka cɛdenw u ka wulikajɔ ani avion ka frappe o nana bonya parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ u bɛna taa fɔ ko MLA ko FLA a bɛɛ nkalon Djinim a bɛɛ nkalon maa tun bɛ ka char ninnu boli char minnu tun b'u bolo ils avaient maintenant 2 types de chars
T86 dɔ kun b'u bolo ale ni MBA fana kun b'u bolo n'o ye Berdemu ye ani BTR dɔ fana kun b'u bolo donc ni mobile fana kun b'u bolo a bɛɛ bolobaga kun ye blindé parmi les 300 morts là il y a eu plus de 35 Ukrainiens mis sur là to blindé français min b'a la c'est une dizaine fin kun bɛ ka blindé ninnu boli a bɛɛ kun ye blindé u bɛ minnu bila pick-up sanfɛ de ça c'est déjà les indépendantistes touareg mais faut mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ on était face à l'OTAN maa ma kun bɛ ka artillerie ninnu boli et puis olu kun bɛ ka coordonner de fɛnɛ fɛn min ye système de défense aérien mun kun b'u bolo des systèmes de défense aérien anti-drone kun b'u bolo u bɛ min minɛ de i b'a minɛ k'a fili a bɛ drone lajigin u kun kɛlen bɛ k'o de kun minɛ u bolo o bolibaga bɛɛ kun ye Ukrainien de maa ma kun bɛ k'o drone piloter a bɛɛ kun ye Ukrainien de donc mɔgɔ si tɛ k'i jɔ k'a fɔ ko le Mali est attaqué par des terroristes ou des Congolais galon do u bɛ terroristes ninnu de bila ɲɛma ça c'est le premier aspect Maliens ka mun bila u kunna deuxième aspect ye mun ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ kunu vous savez très bien que MLA ma deli ka combat kɛ depuis 2012 a fɔ ne do fina MLA fura dama terroristes de bɛ kɛlɛ k'a ye ni mɔgɔ ma hakili bɛ 2012 la fɛn min ye Amsardine affilié à Al-Qaïda yala k'ale ka mɔgɔw de ye combat kɛ 2012 ka Kidal ni Tombouctou ni Gao minɛ k'a d'u ma MLA kɔni ye autorité politique de ye ale i b'a dɔn a bɛ nin bɛɛ la ka mɔgɔw tɛ sa a b'a ka combattants garder donc ni marifa yira bɛ olu de bɛ bɔ olu de bɛ taa wariw ni fɛnw minɛ fɛn min ye 2024 2025 2026 nin y'a siɲɛ fɔlɔ-fɔlɔ MLA mɔgɔw ka sa ni n sen fɛnɛ tun jinim de ye kɛlɛ k'u ye n'a ye yɔrɔ fɛn fɛn lajɛ combat violent bɛ yɔrɔ o yɔrɔ c'est les jinim mais bi di MLA yɛrɛ ka sa kunu ni bi de don parce que an sera yɔrɔ min ma an ma deli ka se o ma fɔlɔ quoi an sera yɔrɔ min ma kɛlɛ la parce que an y'u gun fo ka taa bila MLA yɛrɛ combattant de tun bɛ yen bi o de y'a to bi su kunu su cayara fo ka Kidali ni Algérie suma parce que a bɛɛ u parents sigilen don Kidali ni Algérie i b'a dɔn den de tun bɛ Algérie ni Kidali Badji Borji u ye su don plus de 250 corps donc i bɛna mun ye toi tu vas comprendre que i yɛrɛ bɛna k'a fɔ n'i y'a siɲɛ fɔlɔ dans l'histoire des combats des groupes armés i b'a kalama MLA ma deli ka sa tan fɔlɔ terroristes furadama de bɛ kɛlɛ k'u ye aw bɛ nkalon tigɛ de k'a fɔ dɛ nin don dɛ nin don a si tɛ tiɲɛ a si tɛ tiɲɛ nin zen de o de y'a to nin combat in na aw bɛ ka leader emblématique figure emblématique bɛɛ sara parce que a bila u kunna ni fɛn min ye Antardaki ye ça c'est à la frontière algérienne déjà on a pu avoir une artillerie projectile minnu b'an bolo k'an to yɔrɔ jan fɛ u ka logistique ni ka moyen économique fɛn fɛn kun b'u bolo pétrole carburant minnu kun b'u bolo armes lourdes minnu kun b'u bolo on a pu détruire tout ça hier ça c'est dans les 35 tirs ni 35 frappes yi y'o bɛɛ détruire donc k'a don 2 heures du matin na munna u ye opération tɔgɔ da ko frappe silencieuse parce que avion bɛɛ reculé la parce que fɛn min b'u bolo missile min b'u bolo anti drone de don anti avion de don donc i tɛ se ka hadamaden don avion kɔnɔ ka taa risque b'a la parce que Algérie de kelen bɛ ka coordonner d'u ma que pour cela drone ye fɛn dɔ ye hali n'ale binna inconvénient ba t'a la drone de avancé la ka position bɛɛ détruit en ce moment force spéciale mɔgɔw taara ka jigin dugu ma o y'a sɔrɔ déjà que u ye embuscade da convent ɲɛ convent rebourser la mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ an yɛrɛ ka otages de tun kɛra bouclier y'u bolo an ma segin kɔfɛ k'a fɔ k'an ye fugari ye dɛ kunun gawo le 8 convent rebourser la kun min na u y'an ka otages de bila mobili kɔnɔ k'o véhicule ninnu de kɛ position avancée fɛnɛ mais armée bien armée ka mɔgɔ kelen kelen armée ka laɲini ye o de ka kisi donc en ce moment on était obligé de rebourser chemin quand on a rebourser chemin olu avancera su fɛ u avancera su fɛ an kɛlen k'u gosi u bola an ka otages b'u kun u sera yɔrɔ dɔ la donc drone ye frappe kɛ fo ka kɛ olu yɛrɛ bɛɛ y'i yɛrɛ ɲini donc on peut dire que otage baden an ka otage presque a tila n bɛ se k'a fɔ bon kuma man di en tɔ kɔni minnu libéré olu libéré la. ok mais Bobo an y'a k'a fɔ sɔgɔmada in na donc an bɛ kunun de la fɔlɔ quoi an bɛna don sɔgɔmada in na donc kunun i ye ɲininka 35 frappe mun na nin a y'a ka cible bɛɛ sɔrɔ mais avantage kɛra mun ye on a pu éliminer des mouvements armés
des indépendantistes an ka fɔ ten an ni terroristes don an ka fɔ ko des mouvements armés indépendantistes o y'a fɔ cogo de depuis 2012 mɔgɔ de bɛ kɛlɛ kɛ ninnu ye depuis 2012 fo mɔgɔw k'a bila u kunna ça c'est très important i b'i si kɛ Bilal Akcherif est-ce que b'a kalama ka n'a bila u n'u ka mɔgɔw si la Algabas ak Intala u b'u sigi wali jamana kan ka kuma mais u yɛrɛ ka toucher kɛlɛ la kɛlɛ ka don u yɛrɛ ka don u ka famille na ka don u ka du la k'u yɛrɛ faga a ɲɛ ma a kɛra kunun ye voilà donc kunun banna. ok donc bobo an bɛna na bi sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko bi kɔnbaw daminɛna bi sɔgɔmada in na k'a ye sanga nɛma file a ye heure kelen kɛ u n'an ka sɔrɔsiw bɛɛ ɲɔgɔn na an bɛ se ka dɔn kɔnba in a laɲini tun ye jumɛn maa jumɛn kun don parce que kunun ta a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ kun fagara. renfort de bɔra kunun les Ukrainiens les Algériens les Mauritaniens u bɛɛ ɲɔgɔn regroupé à Tezawaten maintenant an bɛ bi de la le 9 7e mois 2026 aw bɛ ka fɛn fɛn fɔ combat daminɛna 8h combat banna 18h47 l'armée a fait 8 heures de combat o fonctionnaire ka dɔgɔ Mali kɔnɔ mun bɛ se ka k'a bureau kɔnɔ o fonctionnaire ka dɔgɔ Mali kɔnɔ mun bɛ se ka 8 heures kɛ baara la a ka bureau kɔnɔ kuma tɛ k'o kɛ kɛlɛ la Mali sɔrɔsiw y'o de kɛ kɛlɛ la on a subi 3 embuscades bi 3 embuscades embuscade kelen bɛɛ an ye se t'a bɛɛ la ka taa 8 heures de combat 3 embuscades 341 morts a ka ca n'u ye n bɛ ka min fɔ bi yanni Diripa yɛrɛ k'a bila a ka ca ni 300 ye bi mobili min y'anw kunbɛn bi 700 et quelques véhicules remplis a bɛɛ équipés de lourdement armés non armée Mali ye fɛn min yira bi a kan ka enseigner quoi bi combat ne concerne pas le Mali, ça ne concerne pas Kidal, ça ne concerne pas Anifis, mais c'est pour tous les Sahel. Et voilà que Sahel est bien la fière. Tous les terroristes internationaux, Kadam ne Bogaramna, Kaboula kana Shebabla, Kaboula kana Syriens, Kaboula kana Ukrainiens, Itimidien terroristes fouille ma mine compte bi combat. 3 embuscades de 8h à 9h. On a fait 1h28 minutes de combat. On a pu détruire déjà à peu près plus de 200 véhicules. Kassoka Moufaoula avait 125 bon. En Djola. Au coffre Fenitun, qu'on va prendre un Mauritanie Fenechana. Anou ya dame les midi 13h. Anou ya killing à dame les midi 13h. Ou bekou y diamant tatouage ou Kamaguna. Ou fenêtre nanani, est-ce qu'il va clamer timiri arme lourde Sugushima avec des blindés. Anou le fenêtre à dame les catable à 16h28 là. Fien wulo la fien wululi ni fien wula mɔgɔ si se k'i yɛrɛ sɔrɔ maintenant an ka sɔrɔ filanan fana tun k'a daminɛ ne t'a dɔn Diripa yɛrɛ bɛna bi bilan fɔ cogo min na a yɛrɛ bɛ siran k'a fɔ bi su min bɔra ma deli ka combat banna ka ban ayi combat banna c'est pas une question Mali nord ko tɛ bilen dɛ Burkina bɛna lafiya Niger bɛna lafiya u ka stock fɛn fɛn kun b'u bolo ressources fɛn fɛn kun b'u bolo a bɛɛ de gosira. Maintenant, je vais replier là en Algérie. Algérie, quand tu as bi, Soukoya ou Soukoya. Tezawaten, du coup, il faut que Tezawaten Aruban. Au Tezawaten Aruban, il faut que force commune ici. Il faut que Aramadin, da force commune. Il faut que nous aussi, nous avons dit qu'on a kemé. Il faut que force commune. Oui, force commune, c'est avec Sababo. C'est pour ça que nous avons dit 300-400. Ne t'a dadon quoi. Mobili Jodora Sintafara Kaneba ko fengore. On a sauté 3 verrous. Les premiers verrous vers 10h, les deuxièmes verrous vers 14h, le troisième verrou vers 17h, 18h. Combat pendant 18h40 en partant vers 19h. Voilà. Mais il faut les 4 fois qu'on a ces bima et minier cher Daniel ka communication pas comme Benendo minka oye ko convoi maseka jigi anka moko maseka rapitaye. Je pense que dans 1 heure de temps, combat quand on de l'obéissance à bla. Oui, un rêve c'est qu'on combat quand on la Mali quand armée quand on nouvelle bord annoncé parce que fait mon manière fait déjà loup boré. Donc en fait ça c'est la reconnaissance en bord de là et puis mon cas bleu qu'on a eu fait abandonner nous à robe million à robe piège lindo de mo fait fouiller. Anifis ville qu'on a bi somadena détachement d'eau na porte en porte carocha manager chou be sokona ou la euro piège lindo kata
yoro baden piégelé donc nous yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faga parce que mankanba donna jinim ni FLA ni ɲɔgɔn cɛ mais ne ma da la les soi-disant indépendantistes là u ma deli ka ɲɔgɔn défaitigé sɛbɛn bɛ kuma kelen fina n'i ye ninnu musow ye kasi la dɔrɔn ça ne va pas bi Algérie kɔnɔ ɲɛji tɛ ka se ka jɔ i b'a dɔn k'u ye ɲɛji cɛ ni fini fo ka fini ɲɛgin k'a bisi maa tɛ yen bi min den ma to a la ou bien mun cɛ ma to a la min den ma to a la ou bien mun cɛ ma to a la ko maa caman sara o la bi non bi ta tɛ se ka lakali quoi on a depuis Ala ka Mali armée da Mali ka nin fagali ɲɔgɔnna kɛ depuis Ala ka armée créé fo bi an bɛ dan 100 morts 200 morts 300 au maximum mura kɛra 500 ye a tɛ tɛmɛ o kan mais ka hadamaden da wallahi walasa ka nin su nombre fɔ ne bɛ min ni Deriba fɛ walasa ka n'a fili a ka 3 jours ta hadamaden su filen bɛ kungo kɔnɔ i bɛ Ala kali i b'a dɔn ko wulu y'a dun k'a dun k'a dun wulu sɛgɛnna k'u da su kɛrɛfɛ su filen bɛ u bɛ ka dɔw ɲɛkili dun u bɛ ka dɔw nɛn dun u bɛ ka dɔw tulo dun su yɛrɛ y'i da k'u da su ninnu kulu ninnu fara fo k'u da su kɛrɛfɛ yɔrɔ mɔgɔ tɛ dugawu kuma kɔni fɔ la o. Ok, bon, mais an ye kibaruya dɔw mɛn min ye le 25 événement in na Bilal ak Cherifo ale ni a ka garde corps ani kun sigilen bɛ min ye ani arabuw ka journaliste dɔ ko o fɛnɛ fatura bi Bumabel Jawara yalama i bɛ se ka jumɛn fɔ o kan. U bɛɛ fatura kunun de ça fait aw ye kibaruya sɔrɔ bi de u fatura kunun de ça fait hier quand on est rentré Teza Waten kan kelen ka riposter u ye embuscade da convent natɔ ye donc ale de tun bɛ embuscade convent kelen ɲɛma ale ni Bilal ak Cherif ani Yadi Agali Yadi yɛrɛ fɛnɛ ye marifa ta bi yɔrɔ a gɛlɛyara fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ on a pu atteindre toutes nos cibles mɔgɔ tɛ yen min ma faga o mɔgɔw ka barika da an ka tireur d'élite ye ka barika da an ka tireur d'élite ye ka barika da 33e régiment élément ye a tɛ ka di kojugu a Yadi ta épaule de la a y'a ta épaule la yala an tɛ Yadi faga sa ne ko aw ma aw ni ne tilala kuma la n ko aw ma n ko Yadi ye coincé n y'a fɔ a ye n ko an bɛ Yadi yɔrɔ dɔn ka tɛmɛ aw kan walahi an bɛ Yadi kɛ trophée de guerre de k'a gulon k'a jɔ fo ka diɲɛ wuli i b'a kalama terrorisme kuma n'an bɔra nin na a tɛ lakali bilen mɔgɔ si t'a yɔrɔ la ayi c'est pour i b'a dɔn sniper b'i bon yɔrɔ min na o ye k'a f'i ɲɛna ɲɛ b'i la quoi i b'a dɔn ko kɛlɛ in se b'anw ɲɛ Ala ye se dɔ d'anw ma ne ma da la kabiri Ala ka Mali sɔrɔsiw da n'u bila ka ɲɔgɔn se sɔrɔ ça fait ka combattant bila k'i ka cible bɛɛ i miiri Yadi tari y'i da Akilikili y'i da Musa Usafa o y'i da Mohamed Ould o y'i da Issa fɛn dɔ kɔ yɛrɛ ale bɛ Algérie o y'i da c'est plus de ayi fɛn Abdourahmane Zahaza a y'o fɛnɛ y'i da i b'a dɔn i t'i miiri plus de est-ce que i b'a kalama plus de 40 leaders mun ma deli ka sa ninnu bɛ combat kɛ u bɛ walidenw de bila k'u faga u yɛrɛ ka ye combat ka k'u koro c'est pour ça ni combat in sera yɔrɔ ma n ka sera ban yɔrɔ ma et puis Algérie a compris Algérie ma sɔn Yadi ka don i b'a dɔn Algérie veut se débarrasser parce que a yɛrɛ y'a dɔn an ye victoire min kɛ hali ni rebelle bɔra nin na u tɛ se ka rebelle kɛ bilen parce que n'i y'a mɛn i bɛ rebelle kɛ sen fila de b'i la o maa o maa bɛ balo nin na nin kɛlɛ in na k'o bolila ka don Algérie o sen fila tigɛlen de bɛ don bon ni sen fila tɛ yɔrɔ tɛ se ka jadisiya ni rebelle kɔni kɛ sen t'e la f'i ni ye walimɔgɔ ka wari minɛ k'u bila kɛlɛ la donc hali ni ninnu bɔra nin na u bɛ affaibli Algérie va ouvrir une négociation avec l'AES. Elle n'a même pas le choix. Mais a bi kunna force ninnu fɛnna bi de aw bɛ kuma dɔ fɔ a y'a dabila aw mana wuli de Gamu ka mɔgɔ de Musa Jan ka mɔgɔ a ye nin dabila a ye ninnu dabila tubabuw tɛ se ka kuma fɔ an ma k'a fɔ quoi a y'a fɔ de les femmes et leurs partenaires Gamu est de l'armée malienne Gamu est le gouverneur de Kidal kɛlɛ fila de tun bɛ ka kɛ bi les femmes contre les terroristes et Gamu contre Yadi mais ko Gamu ni Yadi de tun bɛ ɲɔgɔn na bi kɛlɛ fila de tun bɛ terrain sanfɛ bi il y a deux combats fila de kun don ni mɔgɔw ma combat in faamuya cɛ ka faamuya i b'a dɔn ko barika de bɛ Gamu na ni après 40 ans de combat k'a ye bi ko Gamu vient d'avoir maintenant la victoire sur Yadi fo ka Yadi blessé k'a retranché wa Yadi Gamu bolo de bɛ Yadi da k'a faga ama n'a kun d'an bɛ Yadi kun ci sa Yadi bɛ minɛ de k'a di Gamu ma a b'i sen d'a kan a kan ka min k'a la a b'a k'a la Yadi bɛ yɔrɔ min na hali 100 ne bɛ Yadi minɛ ka d'a ma ka 2 milliards minɛ
Non, honneur ko de do quoi, honneur ko de do. Note, on tient yad à l'œil. Mais bi gamu ka halala de dara keneka. Aye singa min ke Mali, gamu yo singa min ke Mali. Donc gamu nga mogani ni nga mogo aya blau kuna c'est les femmes. Fin do kera bi terrain sans fait, dien kono bi. Min kera terrain nga bi amad la dien kono. Les Bambara, les Bobos, les Touaregs, les Tamashek, les Arabes, toutes une ethnie, toutes les ethnies confondues dans l'armée malienne, est-ce qu'il va face à ces gens-là? Donc, moi, je vais vous dire donc, moi, je vais vous dire qui ont pris, ça fait ni bi combat là, c'était un combat harmonisé. Bi combat, les femmes ont montré au monde entier. Aya Djena Bidi, nous on est une armée mixte. Ça veut dire qu'elle était mal là. Les Arabes, les Tamashek, les Sarakoulés, les Koroboro. Ben, ça fait quoi? Il est sur Mali la Gépi. A fɔra ko Mali min bɛ tamaseko kɛlɛ la o de y'a to a bɛ amalgame dabila nin tamaseki in t'an fɛ dɛ nin tɛ nin fɛ dɛ nin ye fɛn ye dɛ et puis tubabu bɛ kuma dɔ don an na dɛ les rebelles Touareg a ye nin fɔli dabila les Touareg n'est pas rebelle bi an y'o dɔn terrain sanfɛ il y a pas un rebelle Touareg ninnu ye dangadenw de bon bi u dama bɛ ɲɔgɔn na u y'u tɔ kalama min sara bi an bɛ tila ka susu Algabasi ka garde corps bɛ sa yɔrɔ o y'a sɔrɔ kutigi ko mimi mais a bɛ fɔ an t'o fɔ a ye fɔlɔ ni mɔgɔ fila ye 3 milliards 500 a bɛ ɲini min ko maa ma ka wari tiɲɛ ni mɔgɔ fila ninnu ye mugu de dalen an bɛ taa garde corps bɛ sa yɔrɔ o ye k'a f'i ɲɛna an tɛ fɛn f'aw ye o parce que a bili kunna ninnu ye wari mugu de dalen donc ninnu saya fɛnɛ tɛ se ka kɛ i b'a fɔ ko an bɛ fɛn ten wa a warima de bɛ yira o a y'o bila o kunna dɛ a y'o fila kibaruya mɛn non cɛ ka garde corps sara k'a kun ci k'a to ɲɔgɔn fɛ o kun bɛ ci yɔrɔ la ale tɛ i miiri bali min y'a ta a tɛ na est-ce que i b'a kalama fɛn de don 12,7 de y'a ta 12,7 min y'a ta a tɛ na o kɔrɔ ale kun ɲɛsinnen don ka dɔ de kɔlɔsi ni bali ye mɔgɔ t'a kɔ la o kɔrɔ k'a tigi kun ka boli ni bali ye mɔgɔ t'a ɲɛ la o kɔrɔ k'a bɛ ka dɔ de kɔlɔsi mais militairement jateminɛ k'a lajɛ ni bali tɛ kɔlɔ i bɛ ka boli ni bali tɛ ɲɛ la o de tu fais face au combat mais maintenant i bɛ ka dɔ de kɔlɔsi donc o kɔrɔ Algabasi bɛ min a kan k'a dɔn armée tɛgɛ dalen b'o tiɲɛ kan i y'a di i taara kamankun na n'i ye mɔgɔ ta kamankun na ne jɛ b'a ta i b'a ta i si b'a kalama a partie vitale dɔ la n'a y'i diya i b'a ta kɛrɛ la o kɔrɔ ka bɛ min ninnu ye 3 milliards 500 000 de dalen an bɛ min ɲini sɔrɔ su fɛ dɔrɔn u sen tɛ wariko in na u ka fɛrɛkɛ an ka ɲɔgɔn faamuya ayi olu sen tɛ wariko in na ayi o kuma fɔra fɔlɔ ko ni civil mun y'a ye de awɔ bɛɛ de fɔra aw kana nin ko kɛ ko wɛrɛ an ka ɲɔgɔn faamuya n'u ka ɲɔgɔn faamuya n'o de f'u na anw de ne yɛrɛ ka kuma de y'a fɔ ne k'u ma n ko cɛ dalen bɛ fɛn na ne de m'a fɔ a ye kunun non a kana a ye kɛ silamɛ sa bilahi ne tɛ ne ni ala cɛ ne ma fɛ ne de y'a fɔ a ye vidéo la n ko Yadi bɛ Teza Waten n ko il est coincé n ko on lui tient à l'œil mɔgɔ ka vidéo yɔrɔ ɲini ala kama minnu bɛ ka direct suivre ne de y'a ma mɛn ne de olu b'a fɔ ko ni mɔgɔ min information de di yan olu m'o de fɔ wa gouvernement ko ni mɔgɔ min information de dir'u ma n'i y'a olu ba donc min don sisan a taara kamankun de la an b'a kɛ cogo di o de ko nin kuma ye tɛgɛ ma da kan cogo i ye mɔgɔ min ta kamankun na o t'i bolo wa ayi u kana ko kɛ ka non mais il est gravement blessé u kana merci u kana taa fɔ olu y'a gravement blessé u kana taa fɔ k'u bɛ taa fɔ k'a sara terrain kan k'a bila dɔ de ye information di ne de y'a fɔ n ka vidéo la n ko il est coincé voilà bon ɲininkali dɔ bɛ yen nɔ mais an y'a k'a fɔ ka muso dɔ bɔlen don réseau sanfɛ a ka kuma cayalen don nin wagati in na ale ye communication dɔ kɛ a y'a laɲini kɛ min ye Touareg minnu bɛ Niger minnu bɛ Algérie minnu bɛ Libye ko u kana fara u kan dɛmɛ yalama e b'o communication ye cogo di dɛsɛr kan na ou bien jumɛn de kan non olu kana i b'a dɔn n bɛna mun f'i ɲɛna c'est pas pour rien que la France a utilisé l'ethnie Touareg pas l'ethnie Touareg mais l'ethnie Tamashek n bɛna kun fɔ aw ye bi quoi
Aïssa. Attends, pourquoi il a utilisé l'ethnie, le nom ethnie là? On est quand tu es ethnie en personne. On a bien le nom ethnie de moi. Il va reconnaître ça, il connaît ta calage. Ko Touareg be dugu woro de kona. Touareg be Burkina. Il va to kalama. Ko Touareg be Burkina. Touareg be Mali. Touareg be Tchad. Touareg be Libye. Touareg be Algérie. Touareg be Mauritanie. Le Sahel fait environ 9 km. 9 millions de kilomètres carrés. Donc pourquoi ils prennent ou bien chien de temps ou c'est que quelqu'un est double quel ennemi. Donc chacun dans mima ou béfi. Donc muso bra kuma mi fo ça ne sert à rien. En bébé fala me bala. O kuma non, munu mga combat ke be oluko jume. C'est pour te dire que muso kuma ne sert à rien. Libitoire gede nitoire ge oti. On met Mali kele de là. C'est pour cela ma fina bi. Jamana mi ga libérer bi. Ça libre libérer bedi. Wallahi ni mi mese bi na Mali demain in kelela ibe lafia sur la al ni Nigeria be se bi akana kana kudé medi Mali ban in kelela parce que ni Sahel bora ni na Mali ambe 10 ans ke iba kala mani mana ko bi e ka bi kuna yari na balutu no lawdu da o man gamu yari be da gamu te kono gamu ni be meletu do yari la na make ka fuma tout non, l'Algérie est prêt aujourd'hui de collaborer avec les Mali sur la question de Yad. Il y a des sambies où nous venons sans savoir. Et moi, je diminue là physiquement. On a ça comme donc, il y a Mali, il y a Mali qui a comment bi. Mauritanie, c'est fini. Mauritanie, elle est soumise, bien, il y a des moi, je suis tout. Mais qui m'a Soudan, on n'a jamais tué autant qu'hier ou aujourd'hui. Amad Lekake. Aïe, on a jamais détruit des matériels. Ça fait quoi? Il y a quel est matériel de guerre? Blindé, détruit la 700 blindés. Alors, tu es armé de boulot. Mais qui m'a montré ce qu'on a gagné à B. Alger. Oh, il y a un immobile qui est mon flène. On dirait une opinion de Mauritanie Massal en 2024. Non, c'est le même matériel. A blender si room fait kumbe charter nator fait kumbe une européenne ni minen nous ta ou kumbe couleur sahélienne de kundo ka di mo o minen klim ne fleur malé attaquer ta. Donc c'est pas des terroristes, c'est pas vrai, c'est des états sponsors qui c'est des états voyous qui sont derrière. Mais amana tout Elisabeth Dobe do Algérie même fanga de tout la tout quoi. D'accord. O da to mo do mana wuli kan négocier wallahi billahi. Mais mille fois mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ minnu tulo bɛ ne la mɔgɔw kana bila u kunna ko ninnu ye mɔgɔ kuraw ye quoi an ni ninnu bɛɛ négocier ka tɛmɛ Algabas an ma accord signé Yada Gali an ma accord signé 91 ya c'est pas de nouvelles têtes ninnu minɛ cogo di u bɛ mate di mɔgɔw bɛ kuma dɔ fɔ ko diɲɛ kɛlɛ k'a bɛ laban sigi fɔ ma nkalon don la guerre de Biafra on a maté. La guerre de Biafra bana marfa de la marfa de aba masiki ko fla aye Biafra histoire ta ka do akala ji le djihadisme maintenant en Algérie quel est de aba Algérie djihadisme masiki ma aya ta le front pour la libération et iba kanama ou ka et front mun kumé et delta et ça fait delta force ou matériel de fokuda Mali te se ka nakwabaw siga kuma nunu fe ka sɔrɔ makla yɔrɔ bɛ nettoyer la aw bɛ fu de la aw filɛ ka min kɛ n'a tɔ tora senkari bolokarilen minnu ye bolokoloni sigilenni minnu bɛ yen olu bɛ minɛ ka na n'u ye kunu 50 personnes ye marifa bila en effet 50 personnes ont déposé les armes et bien an bɛ min fɔ Mali sɔrɔsiw ye u kana prisonnier tɛmɛ 100 kan na n'o tɛ a bɛɛ balo tɛ yen dɛ an b'o f'u ye dɛ non prisonnier kɔni dan ye 100 il y a des cas de gens éliminés par Tordama. Sur les bénéfices, il y a des bénéfices. Parce que dans le monde, il y a des terrains sans faire manifester, ni combat de Kérounia. Oui, à Bay, Douane Prachi, Douane Ourachi, ni Baby. Ou si l'on doit faire de la. Donc, on a joué, on a joué avec beaucoup de professionnalisme. Qu'on faut bien, mon commandé, du James Maradi. Une européenne qui a fait le foudi. Ou blé misara là, c'est des vingtaines. Ukrainien misara, c'est plus les 35. Au lieu que moi blender une bouli. Ah, on y a blender une femme là, c'est pas grave. Rebelle, c'est sera blender bouli. Ou sera blender une bouli. Ah, on y a attiré mon habitum. Il va calmer habitum mon coup sur les mains. BJ sans fait. Wallah, nous nous tsekach.
mais nous artières nous clubiner là des officiers artières là au clubiner là pour que ça gagne nous il faut 2 ans 3 ans de formation. Voilà. OK. Mais bon aya ka fo minye ameni kele konnana Francis militaire dobe no ayo luka aleka jay réseau sans fait ka jira ka foko asara ni entraînement si fait et bisa ka juma vola barça kuma na an bi combat la luka mo do bisa hein yala coïncidence do wa sara non o gani sura se ken ni sara amena ani événement te ɲɔgɔn sara la mais France bɛna communiquer wɛrɛ fɛ ka mɔgɔ dɔw sara fɛn wɛrɛ la a b'aw si a b'a lamɛn nin ka saya pourquoi u ye nin ka saya réactualiser par exemple u bɛna nkalon ta ka da u ka maa min sara kun ne tɛ se k'a kɛ fo maa ma tun bɛ ka bilennen ninnu boli n ko a ma n k'a bɛɛ ye tubabu bilennen ninnu bɛɛ ye tubabu parce que i b'a kalama ko FLA y'i yɛrɛ ta depuis le 5 il faut que ça combat que mais vous voyez blindé de nous chichilé mobile chaman chichilé drone ne ka bara ou bi ta ka juguni ni parce qu'il y a deux types de drones qui sont intervenus hier drone Orion et Shahad 136 ah vraiment vous donnez ko mali ka drone no itili ma fumia drone Orion bom fendo de bom do to ko am ko oh ko bomba sous munition ayi bomba sous munition ko ki dal leo anto law tu sais que ni verru me flene na ni verru no wili moto fla de ta ki don ki dal moto fla de ta ki dal drapeau yele ça fait ama fam quoi ani fi c'est zone stratégique dit ne nous ani fi mine chef Daniel Mafina ko la guerre sera décisive on a yoro ale kumbolo xamé clé dama do soro anya be wuli bi les 3 verrous c'est décisif pour eux pas pour nous ne nous ko ani fi wuli bi ko continuer ka ta gawo ni force clé ne ko continuer ka ta gawo na on fene ani fi wuli on fene be continuer fo kidal faut tes awaten Algérie nyabo de là c'est pour cela c'est un verrou stratégique maintenant anya wuli angele nga wuli à 10 km d'anifis on donne Tambagor on donne Tambagor combat il y a des blessés à Tambagor il y a des balles à Tambagor garde ko bina Tambagor ou quoi force bec mais Tambagor parce que Tambagor c'est des zones stratégiques zone de relève de donc ambisque ou beda fambela et puis c'est ka aramadin piéger à tout moment ou est piéger ça va de danyanya be sauter donc ibina munebe damba ko do ne manaka damba fa de be ta fa donc na manya on est verrou wuli ka teza waten ka anifis verrou wuli ka Tambagor wuli moment on c'est ça nous on a plus rien en face ah mais fin non ça c'est le ratissage ani ka yoro la ni yoro piéger ni bomu do lente parce que ennemi me bulu kuma la yoro piéger kata surtout nous ni officiers français occidentaux de l'Union fait donc ils sont très stratèges ou c'est ka yoro piéger ils bloquer yoro do miner parce que piéger do yoro do là avec tout donc ayeto armée ko en toi sur na avec wara demande soro c'est ne kon maro lu kon lu o bana khaba o ko ma o terminer la khaba voilà ame sin ko be don sere ko ne communication chama ke penga mais bi kuma mbada ko de ka angata négociation na ko o de se ka ko une solution bu ba mbay ga fo ni sere bora ka kuma fo c'est ko ya do na est ce que mo kon nyere be yorom na di kele yere ni bu la parce que ko communicateur ko ga mo angata négociation na ni o de fina am ta négociation no mais ani jon mo te balolé be sara e b'a yɔrɔ dɔn ni b'a yɔrɔ dɔn nana nanga sigi yadi o kan ka sa o be ne k'i ma ko yadi be di gamu de ma a b'a faga yadi doit mourir an ni jɔn bɛ négocier mais ale de bɛ mɔgɔ dɔ yira anw na ni min bɛ négocier o maintenant ninnu ma négociation fɔ u ka fɛn bɛɛ ma i bɛ négociation fɔ n'a sɔrɔ i bɛ balolen de c'est la raison pour laquelle bi de Sadio Camara su bi da kaburu kɔnɔ ka ɲa Sadio ye min miiri wallahi yanni Sadio ka sa Sadio kun bɛ nin combat in planifié ni attaque in de kun bɛ planifié sur Kidal wallahi Allah Sadio kun bɛ nin de planifié n'u ye Sadio i b'a kalama n'u taara attaque ka Sadio faga parce que u yɛrɛ bolo n'o kɛra an bɛ moral perdu maliyɛnw bɛ wuli k'u ka fanga gɛn u bɛ k'a bannen mais i b'a bila i kun na n'i ye Sadio faga n'i ma Sini faga n'i ma Moro Kone faga n'i ma maliyɛn bɛɛ faga wallahi i ma fɛn kɛ parce que maliyɛnw ye Sadio a remplacé mais bi nin victoire min filɛ nin ye Sadio ka victoire de parce que Sadio de ye nin stratégie wuli ka opération spéciale lancée pour prendre Kidal et fait ça voulait pour aller vers Mala c'est ça que nous voulons pour aller à Tezawaten bon Tezawaten ne connaît nous derrière verrouillé donc on a attaqué le 25 ka Sadio éliminé croyant que nous on va perdre au cas sababu ka courage wɛrɛ dans un ma tubabu ma sigi ni min donc bi ni victoire ni Sadio ka honneur de
ni saraka bɛ bɔ Sadio ye jeli minnu bɔnna bi o de Sadio ka saraka ye saga saraka tɛ misi saraka tɛ ba saraka tɛ bilahi jadisi jeli de Sadio ka saraka ye min y'i sigi ka Sadio ka saga kɛ mukeri ye a ka ɲininkali fɔlɔ bɛ kɛ lahara bi a ma sa journaliste tɛ garde corps ni Alka Baska fɛn tɔgɔ de bɛ Bilal Akshirif ka garde corps ni yala gali ka bara droit aw bɛ nin bɛɛ la an ma yadi denkɛ ɲininkali kɛ o kibaruya ye jumɛn wa n tɛ o ɲɛfɔ aw ye o n ɲɛ fɛ n ko kibaruya dɔw bɛ k'aw kɔnɔ donc bibi in na ale cɛ in bɛ taa ça veut quoi ni Assimi bɛ ni bi de Assimi yɛrɛ bɛ se ka sunɔgɔ au moins il a pu venger la mort de Sadio ceux qui ont attaqué Sadio ceux qui ont déjà revendiqué la mort de Sadio a mɔgɔ bɛɛ ta a leader bɛɛ ta de da jusqu'à ce que an y'u kunkolo bila donc an ye mununu kunkolo bila prix la munna c'est pour que k'u ka garde corps ni fɛnw k'u dama bila ɲɔgɔn na mais u bɛɛ minɛlen filɛ an bolo nin Bilal Akshirif bibi na a b'anw de bolo Yad Agali bibi na a b'anw de bolo wa i b'a bila i kunna garde corps min y'i sigi le 25 Sadio bɛ attaqué don min na ka sogo ɲimi ka fɛn ɲimi bi ale bɛ taa Sadio sɔrɔ lahara ala ma kalo 3 sɔrɔ a sara a ma kalo 3 sɔrɔ a sara a bɛ fɔ nin de ma ko armée malienne a bɛ fɔ nin de ma ko surasi bilayi bidi armée malienne i b'a kalama ni Assimi kan ka waso donna bili dun oui an ka émission tɛmɛnenw na i da sera Kidali an tun ka baro kɛ o kan ko terroristes minnu concerné o tun ka couloir ɲini walasa u bɛ se ka bɔ cogoya min na i y'a yira i ka kuma kɔnɔ ko dumuni t'u bolo en plus aussi ko Yad Agali denkɛ b'a la ne ka kibaruya cogo di a y'a jɔ bana aran force la ka ban ne kun ka fɛn min kɔnɔ an b'a ɲini ka a sera a ye dɔ fara partage kan kosɛbɛ kosɛbɛ a ka video like a banna bila pour que video ka share a kɔni ko min ye convoi ko tala ka se ka a banna a barika Ala ye a donna ka ban a banna convoi donna ka ban a banna direction sisan nɔ fo a banna u yɛrɛ an bɛ se convoi ma n bɔra ka ɲininkali min kɛ la sisan i ka ɲininkali jumɛn Kidali fɛn bɛ terroristes caman kun concerné don yen nɔ ko u tun ka couloir de combat ɲini walasa u bɛ se ka bɔ cogoya min na i y'a yira i ka kuma kɔnɔna na ko Yad den fana bɛ a la ko même dumuni tɛ u bolo k'a dun ne b'a kibaruya cogo di oui ne b'o kibaruya to Diripa ma parce que o ni Yadi bɛɛ ne k'i ma n ko Gamu de b'a sen da ninnu kaman kan k'u da k'a sago k'u la kɛlɛ in tun ye kɛlɛ 2 de ye kunun Gamu contre Yad les Fama contre les terroristes donc Ala ye an na wasa de n bɛ ka o de kuma ɲɛfina Ala ye wasa min dan anw ma an tɛ Ala de sa an y'a bɛɛ gagné n'o de fina n ko 8 heures de combat Mali fonctionnaire ka dɔn mun bɛ se ka 8 heures kɛ bureau kɔnɔ voilà donc Ala barika la a banna Jawoyi banna Serge tun b'a fɔ ko fɛn min ye ANIFIS ye ko a contrôle t'an bolo ko k'an fɛnɛ contrôle t'an bolo mais kunun an ka finitigilakaw bɔra ka kuma commandant k'an yɛrɛ commandant des zones a bɔra ka kuma Mali drapeau b'a bolo ka yira k'a fɔ ko maliyɛnw k'u hakili sigi k'u bɛ ANIFIS kɔnɔna la wa ko contrôle b'u bolo ko la situation est sous contrôle i bɛ se ka jumɛn fɔ nin na parce que fɔlɔ an b'a ye 2012 communication sera an ma kosɛbɛ nin kuma sugu ninnu tun bɛ fɔ k'a sɔrɔ dalu t'an yɛrɛ bolo an tɛ se ka bɔ k'an défend i b'a ye a bɛ jouer mɔgɔw hakili kan a bɛ jouer sɔrɔdasiw yɛrɛ fɛnɛ moral kan mais kunun e yɛrɛ ye communication ba kɛ a ko la Serge bɔra ka nin nkalon sugu tigɛ ta i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan n tɛ Serge nkalon tigɛ ko fɔlɔ ye o Serge ko ko l'armée malienne s'est retranchée dans son camp ne ye retranchement kɔrɔ fɔ aw ye n ko anw bɛ bɔ de n ko anw tɛ retranché o kɛra o banna i ko Serge ko ko contrôle t'an bolo fɛn min maa min yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ Serge ko fɔlɔ ko an yɛrɛ ka mɔgɔ kun ye 12 personnes de la sinon k'a bɛɛ kun ye reçu ye ne ko hali n'a kɛra Béninois ye ça veut quoi a ka kɛ Camerounais ye aujourd'hui maa min ye Kidali minɛ lieutenant min ye discours kalan n b'a tɔgɔ to dɔw la denmisɛnnin don ANIFIS min ye fɛn kalan de mais c'est un jeune min yɛrɛ ye combat dirigé Kalifa Damele ne y'a ka biberon dilan wallahi a ba kulo bɛ n na a fa ye ne tonton de a fa ye ne tonton de maninkaw de don maninkaw de don ne y'a ka mɔni n'an bɔra éducation na ne kun bɛ na sigi b'a kalama n'a ma sɔrɔ ne y'a ka mɔni dilan a ka mɔni kun bɛ kɛ fuganfɛnni jamjani de kɔnɔ o y'a sɔrɔ bɛɛ b'a fa bolo son père est gendarme son père aussi est officier
supérieur de la gendarmerie. Khalifa Dambélé. Ni a sigi a fa ka bébé sigi o b'a sɔrɔ a fa ye sous-officier. Ayi o tɛ se k'i jɔ o ma cogo di bɔ e ka fɔ ko Mali armée bɛ fani ba la sinon o faso ye Maïna de mais o filɛ nin ye est-ce que b'a kalama k'a ni fils libéré o filɛ nin k'a ni fils libéré o ka bɔ yen ani jɔn kun don Atayer ko ye Atayer n t'ale dɔn kosɛbɛ mais Khalifa Dambélé ne y'a ka nɔnɔ dilan. Mais il n'a pas tout de au manque de tout de coup et malien 10% ni 3%. Il t'a faut tout et comment m'y ko jabi jumbe vidéo ni ka kuma jabi ko. Et pas vidéo ni ko de ka il a fa ko ni fils sur sur vidéo qui est de kama. Voilà c'est ka jabi sur ka ngali. Wala do ko Mali ka plainte ke RFI ko pour diffamation. Ay malien ne ka tigo la, non tande même plainte ke. Et malien meta la médecité de là. Alors, un malin mi met à la main. Tité et de la note on t'y plainte pour diffamation. Parce qu'en bas donc à fond, Bibina ou beaucoup de mission de là. Et mon bala bioko journaliste professionnel. Avec tout dit. Oda to bi on be barka da Abdoul Nyangi, ka barka da Ishaka Tambouraye. On me barka da Ishaka les journalistes les sauf. Les deux meilleurs journalistes d'investigation au Unimoro Fly. Ne bolo ngo chargé d'une journaliste de na galon de radio faso la e fene journaliste de galon de radio faso la nga ne ko ogmana Ishaka Tamboura yake Abdou Nyangi yake Kassim Traoré yake Serou Oumar Djinamori Serou yake ame barka dan ni nous on n'a pas ibara le Mali n'a pas besoin des intellectuels am ko be patriote tout de là no de ni chargé galon tige chargé atiya ka jamana de no français e fene ka galon kokari o te vidéo man ko ni fento yo. Mais Ishaka Tamboura il a toujours apporté des démentis. Abdou Niang, Serou Oumar, Kassim Traoré. Et il y avait Francis Tché Mangana. Abdou Niang est Congourgue. Aïe, Congourgue, comme il passera côté. Non, on va me Congourgue, on va me plaindre de Ramon. Mogomi re Congourgue. Ko Abdou Niang ni mogoche. Télé ASC Kula. Wallahi nani o tigi do te shi ASC kono. Ale flene bibi na kabolata France ale Congo de BFM TV là ale galom te ga da auna kata émission organisée Mali armée kan ko de fagali ke gosi charnier ko la noko ale flé ka journalisme sur ale ndoy Congo ge nga ka intérêt de défendre Abdou Niang na Congo ge Mali kuna fol digo lanti ya fama la kana ya fama Abdou Niang ako ka be master sabana de na Abdou Niang a 4 diplômes ka be master sabana ne ba be fi sabana Abdou Niang ga diplôme folo muyi oui enseignement flash Abdou Niang bora folo Abdou Niang ga diplôme flanan muyi il a un master en communication aka diplôme sabana muyi Abdou Niang a un master en droit civil sciences criminelles. On de bolon ko fait 2 ans Abdou Niang nana. Il ko ngapma la. Abdou Niang master sabana borami o bora esiba comme école maintien de la paix là. MP là, alu blonde B là. Ouais. Ay master kala sur criminologie esiba comme maro sur criminologie internationale ou transversale ou quoi. Ayo kala. Abdou Niang a 4 master. Abdou Niang ye concours ke télé ASC Congo ko. Ko Abdou Niang ye concours ganti ya fama la kana ya fama. Peut Abdou Niang mo ko concours ke mo ko. Mo ma concours Abdou Niang. Ah bah elle t'a dit si ko kutu ya bobu. Est-ce que mo fera des informations dawa parce que o be ko ne bolo télé ASC ko ne bolo ni Abdou Niang concours ke refit la o de ne toro. Ne refit ka ba fara ngante ka ba. Fo ya fama bala télé ASC na Abdou Niang ye concours ke to ante ya fama. Donc c'est pour vous dire que Amé Barka Dalai, il y a une vidéo qui faut mettez commenter parce que Mali sur la vidéo qui est où il chef d'un gars comment vidéo ba beira n'était comment encore. D'accord, pour les quoi faire est-ce que pas qu'on a un baoulé qu'on a est-ce que tout le monde vient à où il est sur le casse qu'on a belle aïe qui quoi faire là tout le sera arrêté sur le fambé. Une défaite mon frère les Maliens coup dans tout là ils vont s'en prendre aux populations civiles. Nous est défaité que et c'est pas que le cible militaire nous a raté de l'objectif pour la population civile d'attaquer. Parce que nous faisons tout comme la Bible, la France n'a plus de moyens. Ni Yari Sara, Algabas Kassa, ni Begasa France, ni Glonjona. Abna terrorisme de sa leader tala. Odo ne a fait un terrorisme comme un galoi.
c'est la France qui est derrière. Donc Malien coup hakili to ou yere là alibi mo ko vigilance ke vous mais bina la to te ka fait là mame bina non bina baga c'est frage là non bina te kele ke ne ba ngo bina te ma al bina se ma fatila ayi bon bina be oro mina adal baguru bina daleni be i b'a dɔn an bɛ nin bɛɛ de minɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ bina jate yɛrɛ o ayi i b'a dɔn sini dans 2 jours a bɛ yari ka kibaruya sɔrɔ ani Algabas n tɛna bila jamana ɲɛw la quoi parce que komi o ye wariko ye 3 milliards 500 000 ko de don an tora an bɛna wariko discuter cogo min na. a bɛ discuter i bɛ dɔɔnin sɔrɔ. ayi non n bɛ dɔɔnin sɔrɔ la parce que ne de y'a fɔ n ka vidéo la n k'a coincé ne bɛ nin yɔrɔ la a dun fɔra k'i ni sera k'a yɔrɔ fɔ de bɛ n'i sera k'a minɛ donc Bachagin ye kuma min fɔ. Ko forêt qu'on a besoin Bachagin, le terrorisme n'a pas de lié, n'a pas de champ de combat. Le champ peut être matériel ou immatériel. Au début, il faut un terrorisme là. C'est une guerre asymétrique. L'ennemi n'est pas connu, l'ennemi n'est pas identifié. Personne n'est terroriste à tout moment. Il ne faut terroriste, il faut pas terroriste quand c'est même pas la terroriste corrobe. Féminin, il n'est jamais identifié, pas action de reposer. Donc, Baoulin qu'on a côté quoi. Il y a qui tué là dedans. Ok. Alors, on est là, il y a là-bas. Et pour faire mes aïe, que les gars, nous donnons, l'année nous armée détruire. Tout le monde sait déjà que Kapoko, nous donnons Algérie. Malika réponse dans les chemins, oui. On y a l'Algérie dénoncé avant que là, on a saisi la justice internationale pour l'Algérie. On sait où on te fouille que tout. Mais Algérie, quand on a mis black note, c'est qu'il on est barré qu'à d'ici 2 semaines, 1 mois, Algérie va ouvrir une négociation parce que à pied, moi, je suis en tout. Moi, je suis dans ce qui est bien black à tout. Ni défaite, ni quoi faire, ni matériel de guerre, ni tchène quoi faire. Algérie, bien mina bi, ni quel figal ni on a réglant sans joli. Où est-ce que il y a des glans sans binani? Algabas, 100 ans, ani sans woro. Algabas est né en Libye, il est âgé de 49 ans. Il est diplômé maintenant de sciences politiques. Il a fait ses études en Libye. Donc, il y a un règlement. C'est mon chien non combini, il y a un règlement quoi. Il y a un leader de la mandi quoi. Donc, au corps, l'Algérie est obligée de composer avec l'autorité de la transition. Voilà. Aya, ni me songa dansigi en ka bizigam kana e ka bela jelen fo ka bela jelen wal. Yana nga bok mala. Ma kuncha kuma bisa ga jime. Voilà, ambe do ke. Ala na soro il y a un nisonja clé ça va kele ala yo ko nyama yini fe ka France la bobi coupe du monde ala nya yini fe France yara biama sen fe be France la bobi wala sa anga victoire ka kunche amu yini fe ala ko ka anyi amon anga la yini oyi wala me kuma kunche non ka malien be kala deli ka tla yan nga bokuma la malien be signé jumain les derniers combats vont reprendre demain. Parce que l'armée doit continuer. Ouais. Le convoi me donne. Non, convoi quand on continuer. Continuer. En effet, quoi. Amen dans vidéo. On vise pas moulori. Donc on mis il faut Mali donner brabe, signer Juma, Mali chrétien, Dimashi, Mali à la oulela beka doit ok. On est face au dernier tournant. Il doit ok armée, il doit ok Sahel parce que ni fin kera. Mali be lafia, Libye be lafia, Bede be lafia. Parce que Bede nous sort ni kelena contre les femmes. Et puis Mali armée madilika une tanfono, chia beki tigre di nyoma au sein d'une seule force. Ala ni Assimi Barka, ani Assimi Klela. Be les Tamashek, les Touaregs, les Arabes, les Bobo, les Soninké, les Sarakoulé, les choses là, les Poulards, tout. Donc on est bien fou. Malion ka do sama pour le dernier tournant. Quelle est ma banne? On a une victoire mais quelle est ma banne? Quelle est ma banne? Je sais qu'il y a une double de toi, vous me réunir au retour kana. Parce que voilà, on a fait bien. Donc à mini Moroku ou Sorlonto Kafo, ben ma femme gauche quelle est banne? Une victoire mon gagnant de fort. Et on va maintenant vers le dernier verrou. Ça c'est Tezawaten Kidal donc ma fo be mɔgɔw ka u sɔgɔlen to mɔgɔw ka duwawu kɛ inchallah voilà aya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn wagati wɛrɛ inchallah